Iran ye condition tan de proposer américains ye condition tan min na a y'a yira Amérique la ko ni négociation ma kɛ o kan kɛlɛ in ti ban wa ni Amérique sɛgɛnnen don olu ma sɛgɛn ni Amérique ka munition banna olu ka munition u bi se ka utiliser hali bi fo kalo caman fo san caman baw olu la bɛnna kɛlɛ in kama a ka ca ni san 40 ye donc i bɛna ye k'a fɔ américains labana ka sɔn Trump ye mun fɔ a ko négociation bi se ka kɛ Iran ye proposition tan min bila tabali kan k'a fɔ k'u ka négocier o proposition tan kan ko négociation bi se ka kɛ o kan alors que an b'a dɔn k'a fɔ américains kungo de ko négociation tɛ kɛ Iran ka proposition kan négociation bɛ kɛ olu de ka proposition kan donc u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ kɛlɛ in bunnu da la u dɛsɛra wa Amérique ka kɛlɛkɛminɛnw bɛ ɲini ka dɛsɛ wa stock bɛɛ videra Iran u y'a bila minɛn min kɔnɔ k'a fɔ ko heure damadɔ a bɛ ɲɛnabɔ u y'a ye k'a fɔ hali kalo damadɔ tɛ se ka o ɲɛnabɔ nka yan'an ka don Iran ka proposition tan in kɔnɔ an bɛna ye k'a fɔ Amérique obligera ka bɛn kɛ ka Israël yɛrɛ trahir Israël min n'a ye kɛlɛ in kɛ o kama américains y'olu yɛrɛ janfa an b'o dɔn mun fɛ Israëliens bɔra ka communiqué kɛ ka yira k'a fɔ ko Amérique ye nin décision min ta a y'olu dabaliya ban bawo olu ka décision tɛ olu yɛrɛ ma kanu kɛlɛ in ka ban bawo an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Israël ka laɲini de ye ka se ka sigiɲɔgɔn jamana in bɛɛ ka dugumakolo ka dɔ minɛ a bɛɛ la ka kɛ superpuissance ye jamana kelen min bɛ k'u balo la o ye Iran ye donc olu donna kɛlɛ in na de Iran ka détruit hali ni bombe nucléaire bi ci nka olu ma dɔn k'a fɔ k'u bɛ segin kɔ k'a sɔrɔ Iran fanga b'a la hali bi a sera k'a yɛrɛ défend Iraniens ka proposition fɔlɔ u y'a yira mun na k'a fɔ ko kɛlɛ min bɛ sen na a ka dabila pewu ka contre Iran wa Iran dɔrɔn tɛ hali groupe minnu bɛ Iran dɛmɛ la ni o y'a ka alliés ye k'o bɛɛ kɛlɛli ka dabila donc an b'a dɔn k'a fɔ Iran ka stratégie fort Europe dɔ ye nin yɔrɔ ye a ye min kɛ o ye jumɛn ye ka alliés créer jamana tɔw kɔnɔna na a dɔw bɛ Yemen a dɔw bɛ Irak a dɔw bɛ dugumakolo wɛrɛw kan donc o de la ni Iran ko k'a bi kɛlɛ ou ni Iran kɛlɛla i b'a ye k'a fɔ i fɛnɛ bɛ se ka attaquer minnu tɛ jamana ye mais groupew don groupe armés don Iran y'o kɛ mun na parce que u b'a dɔn k'a fɔ ko jamana caman bɛ yen américains ka base militaire bɛ yɔrɔ min na donc olu tɛ se ka jamana sɔrɔ min bɛ courage ta k'u soutenir nka u ye groupe armés de créer yɔrɔw la minnu fɛnɛ b'u dɛmɛ kɛlɛw la donc an b'a ye k'a fɔ Yemen ka côté la o dɔw de ye Israël attaqué Liban fɛnɛ an y'a ye k'a fɔ olu fɛnɛ ka côté la u ni Israël bi ɲɔgɔn na hali bi donc Iran y'a yira k'a fɔ ko ni ale bi bɔ kɛlɛ la ni ale kɛlɛli bi dabila ninnu fɛnɛ kɛlɛli de bi dabila diyagoya la donc an bɛna ye k'a fɔ o ye avantage ba fɔlɔ ye Iran ye min réclamé avantage filanan ye mun ye k'u b'a yira k'a wajibiya américains ka u ka base militaire bi fan o fan u ka a bɛɛ retirer ka bɔ yen o kɔrɔ ye u ka base militaire minnu bɛ Arabie Saoudite ni fɛngɛ ni Iran y'a bɛɛ bombarder k'u ka radaru bɛɛ ci ka bɔ yen k'u ka base militaire kana sigi u kɛrɛfɛ jamana si la donc an bɛna ye k'a fɔ ni Iran sera ka nin ko nasuguyaw proposition kɛ u b'a yira de k'a fɔ ko Iran b'a dɔn k'a fɔ ko Amérique bɛ position min na a bɛ faiblesse position na Iran a ye condition sabanan kɛ jumɛn o de donc u y'a yira k'a fɔ détroit d'Ormuz la donc Iran de b'a contrôler wa navire hakɛ min bi tɛmɛ tile kɔnɔ Iran de b'a décider donc o b'a yira k'a fɔ Iran bi ka fɛnba de bɛlɛn nin na o ye jumɛn ye ni kɛlɛ banna a ka se ka taxiw sigi navire ka tɛmɛli la fɔlɔ a tun bɛ kɛ gratuitement ka désormais Iran wari de bɛna sara Iraniens ye walasa navire ka tɛmɛ ka taa diɲɛ fan bɛɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko Iran bi se ka levier économique ba dɔ sɔrɔ nin ye min yɛrɛ ka bon ni pétrole wari ye min b'a permettre fɛnɛ k'a ka jamana développer ani kasi fɛn fɛn kɛra k'a bɛɛ réparer Iran ka point banana ye jumɛn o de ye ko américains ka sanction bɛɛ bɔ Iraniens kan a fitinin n'a dɔgɔmani bɛɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ a san 45 de ye nin ye sanction ni embargo bɛ Iran kan o y'a to malgré que Iran sera ka technologie développer o y'a freiner a ka développement yɛrɛ la ka se ka kɛ puissance ba i n'a fɔ Russie bɛ cogo min na i n'a fɔ Chine bɛ cogo min na a sɔrɔla nin sanction ninnu de fɛ a san 45 de ye ɲinan ye Iraniens y'a yira ko sanction bɛɛ ka wuli a dɔgɔman n'a kunbaba bɛɛ ka tila k'a yira ko wari ka sara wari min b'a to tiɲɛni min kɛra Iran dugumakolo kan o bɛɛ ka rembourser o kɔrɔ ye américains y'u ka bombe perdu min na u ka avion perdu la min na u ka militaires perdu la kɛlɛ min na ka taa tiɲɛni min kɛ k'u ka tila k'o tiɲɛni fɛnɛ wari sara donc i bɛna ye k'a fɔ Iran a ye décision ba ta o fɛnɛ ye a ka wɔɔrɔnan ye jumɛn ye a y'a yira k'a fɔ ko Iran bɛ sɔn fɛn kelen ma min ye k'a
fɔ ale tɛna arme nucléaire fabriquer bilen. Donc ale bi continuer ka uranium enrichi mais a tɛna arme de nucléaire fabriqué Israël ni Amérique min k'u ka prétexte ye ka taa Iran attaquer. Donc i bɛna ye k'a fɔ a ka condition 7nan o ye uranium enrichi o kɔrɔ ye o t'a bali k'a fɔ k'a ka uranium k'a ti dɔ fara kan walasa ka se k'a ka électricité fabriquer n'a ye. Donc ka se ka centrale nucléaire sɔrɔ min bi courant jɛnsɛn a ka jamana kɔnɔna na. Point 8nan ye jumɛn a y'a yira k'a fɔ ko sisan ko accord ka kɛ accord min b'a yira k'a fɔ ko bɛn bɛ sabati wa kɛlɛ min bɛ ka to ka jamana wɛrɛw kɛlɛ Iran kɛrɛfɛ n'o ye Israɛlɛnw ni Amɛrikɛnw bɛ min kɛ i n'a fɔ u ye min kɛ Gaza i n'a fɔ u bɛ ka min kɛ Liban fɛnɛ ko o bɛɛ ka dabila. Bɛn min bɛ na a ka kɛ bɛn yɛrɛ ye a kana kɛ bɛn ye u bɛ tila ka tiɲɛni kɛ min kɔfɛ Iran y'a dabɔ de kama. Donc ko Iran yɛrɛ fɛnɛ bɛ engagé min na o de a fɛnɛ bɛ négocier n'a sigiɲɔgɔn jamana bɛɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ Iran obligera de k'a ka stratégie kɛ ka jamana tɔw bombarder a kɛrɛfɛ wala sa a sera o sababu de fɛnɛ la ka Amɛrikɛnw ka base militaire bɛɛ ci ka bɔ yen. A y'a yira k'a fɔ ko bɛn a yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ kɛ a n'a sigiɲɔgɔn jamanaw cɛ. Donc nin na a y'a yira k'a fɔ k'ale ka groupe résistant bɛ fan o fan k'a si ti kɛlɛ Amɛrikɛnw ni Israël bolo bilen. O fɛnɛ bɛ a ka engagement 9nan na. A ka engagement 10nan a ye min proposé o fɛnɛ ye jumɛn an b'a dɔn k'a fɔ ONU kun ye condamnation caman ta ka Iraniyɛnw sɛgɛrɛ o condamnation minnu kun taara ka Iran sɛgɛrɛ ni a ma kɛ ni ladiriya ye k'o condamnation bɛɛ wuli ka bɔ yen. Donc nin ye Iran ka proposition 10 ye Amɛrikɛnw obligera ka min ta ka baara kɛ n'a ye.